conseil ministre bara olu timena an ka jamana kɔnɔ mun bɛ tali kɛ faso a ka wa ɲɔgɔn lajɛba la n'o fɔ ko an ka ministriw ka lajɛba jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita a tun bɛ ale ka ɲɛmaa hukumu kɔnɔna la baara mun o kɛla arabadon n'o bɛnna avril kalo tile 10 ma san 2024 a kɛla kulubakaw fɛ yen nɔ lajɛ mun hukumu kɔnɔna la o hakilina dɔw ta n'o fɔ ko projet de texte fo ka taa se nomination dɔw ma fo ka taa se kunnafoni dɔw ma a kɛnɛ kan Gali a bɛ fɔ ma ko chapitre de mesures législatives réglementaires mun bɛ tali kɛ an ka ministre n'o bɛ tali kɛ ministre d'État administration territoriale and décentralisation o ministre i n'a fɔ ma ko wa an ka jamana administration ministre i b'a ye k'a fɔ ale ye kunnafoni di kɔni kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma mun bɛ tali kɛ projet de décret ni a bɛ kuma kɛnɛ la wa parti politique ale ni jakulu minnu ka baara bɛ n'u a kungilanna bɛ tali kɛ politique ko kisaw kan k'i b'a ye k'a fɔ décret mun tala ka kuma olu kan ko o décret kɔni o bilala ka bin a bɛ fɔ ma nin waati in na ko suspension o baaraw kɔni hakilina tala senfɛ parti politique ka taa se jakulu ma n'o fɔ ma ko association ni ale ka baaraw kɔni bɛ ta ka ɲɛsin kɛnɛ la wa politique ko bunako ma sarasi min bɛ kuma loi numéro 05047 ni ale bolo bilala kalo tile 18 san 2005 n'a bɛ kuma charte des partis politiques kan ale ni sarasi min bɛ kuma loi numéro 04 038 n'ale bolo bilala kalo tile 5 san 2004 ni ale bɛ kuma jakulu kan n'o fɔ ma ko association o la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ sarasi ninnu ka hakilinaw la parti politique minnu kɔni bɛ yen n'olu ka baaraw kɔni ɲɛkilennen bɛ nin ma jamanadenw b'a ye k'a fɔ u ka hakilinaw fana ma n'i y'a ta k'a lajɛ wa o sigicogo ani u ka baara kɛcogo k'i b'a ye k'a fɔ sarasi y'a fɔ cogo min na ko baaraw kɔni a tɛ ka kɛ o kɛcogo o minɛn kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ parti politique la k'i b'a ye k'a fɔ wa sariya n'i y'a ta k'a lajɛ a kumalen bɛ mun kɔni ka kɛrɛ la n'o bɛ tali kɛ wa bɛɛ fanga la n'o fɔ ma ko démocratie laɲini bɛ mun kɔni fɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ ka wa ka taabolo bila ka bɔ yen nɔ jakulu minnu fana bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka baaraw fana timɛ ka ɲɛsin politique ko hakilinaw fana ma k'i b'a ye k'a fɔ ko sariya minnu kɔni kan ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ ko majɛ caman kɔni bɛ o la i b'a ye k'a fɔ o de hakilinaw la ko gɛlɛyaw caman kɔni yɛlɛ o ka baaraw kɔnɔna la sarasi min bɛ kuma nin k'i b'a ye k'a fɔ wa majɛ ninnu caman yelen kɔ a la wa jamana ɲɛmaaw bɛ tali kɛ transition ɲɛmaaw la o ye k'a fɔ ko wa baaraw tɛ ka kɛ a kɛcogo la o de miirina la k'i b'a ye k'a fɔ jamana bɛ kisɛ minɛ ko bi ko ninnu ka baaraw ka jɔ nin waati kelen in na n'o bɛ tali kɛ sarasi min kɔni tala ka se ka wa fanga d'u ma ko fanga kɔni bɛ jɔ nin waati in na ka bɔ u bolo nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko raison d'ordre public jamana yɛrɛ ka wa kisili ale ni jamana ka hakilinaw b'a fɔ i b'a ye k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la ko hakilina kɔni tala projet de décret ni a kɔni delila k'a fɔ ninnu kɔni ka baaraw olu bɛ jɔ nin waati min na n'o bɛ tali kɛ parti politique ale ni wa baaraw fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ politique ko hakilinaw kɔnɔ n'o bɛ kɛ an ka wa jɛkulu fɛ n'o fɔ ma ko association ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka jɔ nin waati kelen kɔnɔna la jamana yɛrɛ o taabolo la Mali segin naani bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ mun bɛ tali kɛ an ka ministre de l'urbanisme bɛ k'a fɔ habitat domaine ale kɔni kunnafoni di fana kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma mun ni a fɔ ma ko projet de décret ni a kɔni bɛ yamaruyaw kɛ ka se ka mun bɛ tali kɛ baara minnu n'o fɔ ma ko travaux d'extension ka dɔw fara siraba o baaraw kɔni kan kɛnɛ la wa lakanako bɛ se ka sabati cogo minnu na n'i y'a ta k'a lajɛ a fɔra ma ko wa aérodrome militaire ale ninnu bɛ tali kɛ poudrière principale n'o filɛ kasikaw fɛ olu baaraw la o de senfɛ ko mun bɛ tali kɛ nin baara ninnu la ko a yela k'a fɔ ko wa baara minnu kɔni filɛ ni olu bɛ ka kɛ a bɛna kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya don kosɛbɛ wa sigida maa dɔw yɛrɛ la sabula nin yɔrɔ ninnu kan ka bonya cogo min na yaasa wa laɲini minnu bɛ yen nɔ a baaraw kɔni olu bɛ se ka bila o minɛn kɔnɔna la a tɛna se ka taa cogo si la wa yɛlɛma kɛ dɔw sen kan o bɛ dun ko fɔ mun bɛ tali kɛ nin baara ninnu na ka se ka kɛnɛ ninnu kɔni wayiba ka a bɔ ka ɲɛ k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ maa dɔw ka wa so n'o fɔ ma ko propriété privée k'i b'a ye k'a fɔ se bɛna kɛ a dɔw ma dɔw yɛrɛ ta i b'a ye k'a fɔ wa se bɛna kɛ a dɔw ma ka sabu kɛ jamana kɔni mako mana se wa yɔrɔ fɛn fɛn ma jamana ka taabolo la ani jamana ka hɛrɛ la ko b'a ye k'a fɔ hali n'a bɛ maa bolo ni yɛrɛ y'i ta don ko a kɔni bɛ minɛ ka se ka jamana ka baaraw k'a la o de la fɔ ma ko loi domaniale et foncière ko ale kɔni ni hakilina ta k'a bila sen kan nin baara ninnu kɔni o bɛna kɛ yaasa ka se ka wa yakubali don wa nin taabolo la cogo min na an ka force armée
o ka baaraw bɛ se ka kɛ ka se ka se a dan na. O kɔfɛ tuguni wa baara ninnu bɛ se ka kɛ sariya ka bonya hukumu kɔnɔna la, lakanaw bɛ se ka sabati cogo min na nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ka bɔ yen nɔ, wa kɛnɛ bɛ se ka wa kɛ kɛnɛba ye cogo min na yaasa o ka baaraw n'u bɛ tali kɛ directeur adjoint la sanfɛ kulu olu ka se ka wa taa ni ka seginw kɛ komi o laɲiniw bɛ mun fɔ a bilalen bɛ o minɛn kɔnɔna la. Mun y'a ta k'a lajɛ wa fɛn fɛn bɛ tali kɛ gɛlɛyabaw la n'o bɛ tali kɛ accident ani wa gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ siraba kan boli taa ni ka seginw la olu fana bɛ se ka wa dɔgɔya cogo min. Bamakɔ avril kalo tile 10 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale bolo nɔ bɛ sɛbɛnw la.